Sudan maramafɛnw kun kan bɔra bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona la hakaja dɔ faralen don u ka sɛmɛlu ngurunin kan duniya keleyatɔnba ye kangarida kɛ ka kɛɲɛ ni dankariw ye fasojama lakanali siraw la fademakulu fila ninnu ka fitinɛ bɛ ka don a dɔgɔkun sabanan kɔnɔna la. Sudan Général Abdel Fattah Bourhan Sudan Conseil de Souveraineté ɲɛmaa ye sɔrɔdasi ɲɛmaaw bisimila bi ntɛnɛn la Khartoum. Général ni sɔrɔdasiw ka ja dɔ yirala commandement centre dɔ kɔnɔna na armée fɛ yɔrɔ min ma ko fɔ. Égypte ye Sudan kɛlɛban hakilina dɔw da yira Ligue Arabe ka tɔnsigi kɛnɛ balilen kɔnɔ bi ntɛnɛn in na Caire ne welekan bilali ye fitinɛ nin banni la teriya la. Arabie Saoudite Sudan l'Amérique jamana ka jika lakanakɛlaw ka sisikulu mɔgɔ lakanalenw ka bɔ Sudan fitinɛ ma sera bi ntɛnɛn na Jeda a mɔgɔ 308 na 505 ɲɔgɔnna tun ye l'Amérique jamanadenw ye. Kenya dɔgɔtɔrɔw fɔlɔla ka sɛgɛsɛgɛli kɛ dinamɔgɔ 100 minnu ye u yɛrɛ faga ko u bɛ don alijinɛ la su ninnu yera salido dɔ kɔnɔna na Saka Hola Ngoba kɔnɔna la.